Magma abone oni nyantuma aw dansi aga kunafunu konnana kunafunu bakuruba flen Mali jamana nyama ule wuli ka jota ma do la bali no kun kan ngake juma do ina disam kalo kile mugan kono to samba fan mugan sab Algérie ambassade nyama anga fintigla ka ule wuli ka jodo buluda o sefe utagara bemba magachu wa yoro dogolina anga jamana koronfian fanfe Russie ambassade mu me Burkina omna daele kokura Sambisa bankele adatuguni kofe Burkina be kaufi aw dansi aga kunafunu konnana kakeni mangami temena Algérie ani Mali ɲɔgɔn jakulu dobe ulu kun laɲini kɛ walasa ka wulika jotama do buluda Algérie ambassade ɲɛma jumado ina décembre kalo kile 29 san 2023 lase do konnana no blara alamsadon ni jakulu ɲɛma ale ma la dɔnniya ka fɔ ko Mali jamana ɲɛmaw kuluma bɛni wulika jotama yi no tumega kɛ walasa kan ka jamana ɲɛmaw kɔkɔrɔma dondo ka kɛɲɛ ni mangam tɛmɛna uni Algérie ɲɔgɔn cɛ walasa kan ka jamana lakana sabati an ka fintigilakaw ule wulika jotama do buluda o senfɛ u tara bɛn bamagaciw ka yɔrɔ dogolenw dɔ la n'o kɛra jamana kɔrɔnfiyan fanfɛ u jugu minnu cira sanfɛ o kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛ da bamagaci wɔrɔ kan n'olu tun dogolen do yiri dɔ kɔfɛ Kidal fanfɛ ani mugujugu ci filanan o kɛra Abebara fanfɛ o nana ni bamagaci dɔw an'u ka pick-up minɛli ye chef d'état-major général des armées ale bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ bɛ senna walasa ka se ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna na Russie ambassade mun tun bɛ Burkina o dayɛlɛla kokura alamisado in na a lase kɛra Burkina jamana kɔkanako minisiri fɛ n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Vladimir Poutine k'an nana ambassadeur kura désigné Burkina be kaw fi ni ne bɛ dan tigɛ aw ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛ wagati wɛrɛ magma sanfɛ